Alamani sonche kuna dashi tu ko tawakkali tu Adama dumi son katlaki kuna da tawakkali tu Alamani sonche kuna dashi tu ko tawakkali tu Jongi jigi de kadalima sayi tawakkali tu Alamani punya dogo yashitu ko tawakkalitu Adama dumbi punya ningatlagi joya tawakkalitu Alamani punya dogo yashitu ko tawakkalitu Oko somu nyenjigi semme fama alala tawakkalitu Wayengo yebeto dalima sabulu tawakkalitu Baba Jose Trawele kejiki Allah de tawakkalitu Jose igi semme dalima salla tawakkalitu Jombe bara minna iji Allah de tawakkalitu Jombe kugudilla iseme Allah tawakkalitu ka sababu ke musaka koy nini na nywana obe korole abi ci gwaw ni nyonje ngonga oya kechogoy dugutigi ningela watinna obe soro dugutigi ne be se kan hakli na diwa o te bashi ni ya dane ma dugutigi komi pompe kolon ka cha on fait dugu kono ya bebi shonye kele ta dorome am shonke dereme fla dereme kele mimbe yele aka obe bla keshu kono dugu togola ola amugo be musaka mina obe soro telia ani nogoya la shaka ikani hakilina kai wa nindi andaila ko mana gelea chugo ebe na ni feraude ni mambe lafia anche i musokundi joye wele sitane wele la bi man wele ni tura sitana i tura ne yere la obe chogomna dugu muso bebeti dugutigi sitane minke ayra bado ka dugu wari de mawo ke ko ci ebo dafa bali ci awa ninta folo koy ne keme dama ko credit bi kono don ni nana ne o min damine to fle o ti bende ba sungalo ni ku bi yere ta ibi yere di dugutigi ne ni famu musaka min fora na be katige warchi sraw credit ani forfait sanina o de tigerala non te sitante kalabanchi ninte ko benta ide basungalo e filade ngabi bla faso ka kesu de kono basungalo ni gele abi jamana ka abi nyeshin joni ma jamana de untewa afora ko musaka mimbe katige kabi na keka jamana de meka ko do de nyanabo kuran ko yo doye o na nwanao o kaka bari faso bani ko chamanche abani munje mi hutige ba sungalo imiri doni de muso ni chini ka jigili kera operation ya adoro me bore kwa ngo faso de yi jona musaka yi ona nyona chama basungalo aw ye chikelawi angere bi di aw ma songo mina yala ni faso te aw ba soro olawa ni faso ka lakanante ebesi dugu ni kono wa basungalo ni e faso kodi dugutigi aw nyera sumayara ni fe nonte andafe jamana chama be ulu ka yirwa sra bora nindela afamuna tena ni e faso kodi ni ndabora anyere ka nyetaga de kama malidenw aye ndeme kanga waramne o ya sura kungolo bi yere bulu mashi tena boyoro were la kana mali njo an nola bara min be ka keninye a bebe ka ke sharia de kono ni yere demende El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yirula ka fo islame do la dirido barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana ambela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla
bebe bato la Zavia kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen no k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye min ye an ka nin kalifaba ye min ye an ka nin mugadamba ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na so o ye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Burkina ye a ma da o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Burkina a ma da o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 09 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da alitu alallaha ne bi yɔrɔ nin fɔ ba lajɛlen waleɲuman dɔn kɛba bi ye juma ye bi fana ni juma tɔw tɛ kelen ye sunkalo ale juma laban ye bi ye
tubabukalo tile mugan ani seegin marsi an bɛ ale kɔnɔna na san 2025 min ye farafin-kalo ye o fana tile 28 ye bi ye san 1446 an bɛ o la keba ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sɔgɔma in na an bɛ taa Muritani Ablaye Diop Musa Agatayer Moribo Kone ministre sécurité d'État keba ninnu tun bɛ Muritani kuma kelen o de tun bɛ yen maliyɛnw minnu bɛ ka gɛn ka bɔ Muritani a ka lajɛ hakilimaya la fɛn ka fɔ min bɛ se ka na fɔ jamanakuntigi ye min bɔra o kɔnɔ an na o da tulo kan nin waati in na numbozokaw olu tun ka balo dɔw ni dɛmɛ dɔ tun kan ka taa don u fɛ yen sɔrɔdasiw sera ka wuli ka jɛ kunu sa ka don olu fɛ yen jɛnɛ mara la maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko degun kɔni b'u kan ye donsow olu yɛrɛ kɛlen don ka wuli ka jɔw boloda yaasa cogoya min na basigi ni lafiya bɛ na nka u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko jɔn ko ala o mago bɛ dɛmɛ na bi kosɛbɛ kuma tɛ majamaya fanfɛla ninnu na dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin musow ma minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka furu kɔnɔna na ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu fana bɛ yen bi n'olu b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ an na an da don la seko ni dɔnko bɛ taa n'an ye Sikasokaw fɛ yen Kurubi i b'ale dɔn wa ne y'a f'i ɲɛna keba Lailatul Kadiri tɛmɛnen m'i bolo sin Kurubi fana tɛmɛnen filɛ m'i bolo sin e laban an ni i siri ka t'i da ka dɔ d'i ma sa dɛ sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Keba ɲinan sunkalo a y'an dabali ban ɲinan sunkalo a ye sira kura wɛrɛ yira an na ɲinan sunkalo an ka foli ta ka ɲɛsin maaw ma minnu y'a kɛ ala ye k'a to ala ye fantanw ni dɛsɛbaatɔw k'olu ladon keba sunkalo in ni fɛn kun jɔrɔ bɛ maliyɛnw na ni fɛn kun jɔrɔ bɛ jamanadenw na ni fɛn kun miirina degun kun bɛ mɔgɔw kan o ye ɲinan sunkalo ye keba an b'a fɔ n ko jabaru masa hinɛ masa makari masa a ye sunkalo in kɔni timɛ ko ɲuman yira an ni silamɛw la keba sunkalo in a jɔrɔna fɔlɔ n'a kunnasiri tun ye min ye o tun ye kuranko ye hakili la zen maa caman y'a ye k'a fɔ énergie a y'i kɛlɛkɛ fari da baara senfɛ baara min n'o bɛna n'a to hali sunkalo tɛmɛnen a na to senna keba an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min sabula min ye kuranko ye énergie maaw y'a yira k'a fɔ baara min tun kan ka kɛ olu yɛrɛ fɛ yen ka kow don bɛrɛ la ka ɲɛɲininiw kɛ ka kɔn baara ma fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye mago tɛ kɛ o la u yɛrɛ énergie kunda u y'o lajɛ k'o don bɛrɛ la k'olu sigi kala kelen kan ka kɔn ka wuli ka jɔ kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun sɔrɔ fɛɛrɛ minnu na n'olu bɛ tiɲɛ fɛɛrɛ minnu tun sigilen don sen kan kuran yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ minnu na a bɔcogo minnu bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu kɛ kelen ye o y'a to n t'a fɔ kuma bɛɛ keba ko kuran kun bɛ yen nka waati caman na maa caman ye kuran sɔrɔ o bɛ dɔ sira caman fɛ hali n'o y'a sɔrɔ a ko daminɛ kin dɔw ye degun sɔrɔ a la n m'a fɔ ko kurantigɛ banna keba nka u y'a fɔ an ye ko min sigira sen kan sunkalo la ni ala sɔnna a ma a bɛna na to sen na k'a sababuya kɛ jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ye k'a sababuya kɛ maliyɛnw yɛrɛ ka faamuya ye k'a sababuya kɛ fana min ye énergie yɛrɛ ye labɛn min k'a yɛrɛ ka gun kan ye yaasa fɛn minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ labila tiɲɛniba minnu tun bɛ yen waleya minnu tun bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la k'a lajɛ k'a bɛn jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min k'o kɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye keba o ko de nana ni kuran min kun kan ka dilan jɛnɛkaw fɛ yen
kabini san ba fila ani mugan ni kelen san ni a ko kurubu korobala énergie a ko ta ka da bɔgɔ jeninen kan wa keba kiri bɛ senna koyi énergie ɲɛmaayaso maaw olu yɛrɛ lamɛnni bɛ senna wa hali sɔgɔmada na an sigilen filɛ yɔrɔ min na sisan kiri tigilamɔgɔw bɛ ka énergie mɔgɔw lamɛn a ko in na ko in tiɲɛ a n'a nkalon k'a fasa ka bɔ ɲɔgɔn na pewu bɛɛ lajɛlen k'i ta ni i bila dɔn keba jɔrɔna min tun bɛ maaw la fana o ye da dumuni ko ye m'a fɔ sɔngɔw tun ye kelen fan bɛɛ fɛ nka ala barika la an bɛ se k'a fɔ min ye da dumunifɛnw ye u sɔrɔla tiɲɛ don jagokɛlaw ka fɛnw tacogo tɛ kelen ye nka an ye min lakɔlɔsi sukaro kɔni kun da ka di anw fɛ yan ka tɛmɛ n'an dafɛ dugu bɛɛ kan n yɛrɛ tun bɛ burukina n segintɔ dɔ yɛrɛ tuguni keba ye sukaro dira mɔgɔw ma maa si tɛ se ka tɛmɛ karitɔn 5 ka burukina sukaro mananama min ye kilo ye i tɛ se k'a ta ka tɛmɛ fɛn kan wa olu ta kun ye 160 de ye anw fɛ yan sukaro cayalen 140 120 130 da dumunifɛnw fana tiɲɛ don sunkalo daminɛ gɛlɛya kun kɛra la nka min ye DGCC mɔgɔw ye u wulila k'u jɔ k'u cɛsiri keba min ye premier ministre yɛrɛ ye a taara jagokɛlabaw ka magasin kɔnɔ a ye jagokɛlaw yɛrɛ bisimila ka kumaw fɛ k'a yirula k'a fɔ an bɛ waati min na nin ye an k'a dɔn k'an bɛ maa wɛrɛ bɛɛ keba o la an bɛ maliyɛnw de fo maliden minnu y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo yɛrɛ ye nɔgɔya kalo ye nka o bɛɛ n'a ta keba fan caman fɛ degun bɛ yen sabula maa dɔw bɛ yen olu m'a sɔrɔ o sagona sɔngɔ la k'a sababuya kɛ wari min bɛ olu bolo ye ko kɛra cogo o cogo keba a bɛɛ tɛ se ka nɔgɔya maaninfinw bolo fan dɔ de bɛ nɔgɔya fan dɔ bɛ gɛlɛya jamanadenw yɛrɛ de y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka timinandiya ka kɛ ni waati n'a cogoya ye fanga ale ye wulikajɔ minnu kɛ ka se ka fɛn minnu sigi sen kan sunkalo ye an bɛ se k'a fɔ ɲinan min ye minɛnw ye min ye sɔngɔw ye min ye wulikajɔw ye a caman sera ka kɛ nka an t'a fɔ n k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛna keba maaninfin ka ko foyi tɛ yen k'o bɛ dafa i ko jabaru masa ta nka min sera ka kɛ ɲinan o ye nin ye ka se k'o fɔ mɔgɔw ye keba sunkalo kɔnɔna na falema don min na o ye anw fanfɛ yɔrɔ maaw ye Segu Masina Jene Dɔngɔnɔdugu maaw bolo fila b'u kun ka kule fan caman fɛ k'a sababuya kɛ mun ye basigibaliya bi donso minnu bɛ ale yɛrɛ gungana kɔnɔna na u yɛrɛ ye mun fɔ ka kibaruya minnu ci an ma o ye k'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka wulikajɔ kɛ dugu minnu bɛ yen k'u ye bɛnkan ta bamanciwale kɛbaw fɛ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la u k'a to fana sɔrɔdasiw ka caya u ka marabolow kɔnɔna na yaasa samiya min natɔ don u yɛrɛ ka se ka sɛnɛ kɛ u yɛrɛ ye fɔlɔ k'u yɛrɛ ka balo sɔrɔ ka sɔrɔ k'a lajɛ n'a tɔ bɛ feere keba an ka marabolo caman kɔnɔna na sɔrɔdasiw bɛ yen an ka marabolo caman kɔnɔna na wolomasiri taba b'u se la hali ni ye dugudenw ɲininka kɔsa in na sayikaw bɔra ka laseli min kɛ u ye mun fɔ sɔrɔdasiw b'olu fɛ yen nka olu bɛ min fɛ u ka se ka bɔ ka t'u ka baara kɛ u ka se ka bɔ ka munumunu salo kɛ u ka se ka bɔ ka taa sɛnɛ na u ka se k'u ka suguw jɔ kunun ko majamakaw y'an wele u ko ko degun b'u kan numbozokaw y'an wele u ko ko degun b'u kan min ye Jeni mara kɔnɔna na dugu min bɛ bi ni an ka kibaruyaw la n'o bɛ yen n'o ma bɛnkan ta a tɛ tɛmɛ 10 kan o de la sa donsow yɛrɛ u ka cɛsiri n'u ka timinandiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na fo fanga ka wuli k'i jɔ olu bɛ se ka dɔ kɛ dɛ nka olu tɛ se a bɛɛ la yaasa a ka ɲɛ u fo k'u ka sigi sen kan keba min ye jamana kɔrɔnfɛyanfan ye wulikajɔ min bɛ sen na o dogolen tɛ maa la armée kɔni su ani tile foyi tɛ pan ɲinan ma ye foyi tɛ bala ala ye a bɛ k'i cɛsiri kosɛbɛ yaasa o baaraw ka se ka sigi sen kan an ye sunkalo in ye cogo min baara minnu sera ka k'a kɔnɔ wulikajɔ minnu sera ka k'a kɔnɔ jamana yɛrɛ kan ka min kɛ bi ani jamanadenw bɛ ka min ɲini bi olu ka se ka taa kuntilenna kelen fɛ jamana ka se ka lafiya maaw ka se ka taa ni ka segu kɛ u ka dugu n'u ka fɛnw na o ye jamanadenw yɛrɛ ka miirinaba an'u ka miiri kojuguba o ye wolomasiri tabaw dɔ ka fara u hakɛw kan u ka marabolow kɔnɔna na fan caman bɛ yen keba sayikaw nana an fɛ yan min ye interfleuve kɛmasinakaw u nana an fɛ yan don o don donso ɲɛmɔgɔ bɛ weleli kɛ maaw bɛ welewelemada kɛ min ka d'u ye o ye maa bɛ yen
ko ye bɛnkan ta a kana kɛ gouvernement ɲɛna ko minnu ye bɛnkan ta ko dɔwɛrɛ do dɛ terroriste ka dugu do Moti ba kɔfɛla bɛ ten Jene marabolo bɛ ten Segu kɔnɔna bɛ ten a mɔgɔ de bɛ ka caya suko ni dugusajɛ cɛ i b'a dɔn min bɛ kɛ yan kɛlɛ de bɛ wuli ni kɛlɛ wulila a bɛ mugu ci ka mugu ci ni bamanciwale kɛbaa ninnu y'a ye tuma min na k'aw ka dugu dɛsɛra u bɛ sɔrɔ ka na k'aw ka bɛnkan ta mun bɛ bɛnkan kɔnɔ keba min n'Ala sɔnna a ma an nana o da maaw tulo kan mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan in yɛrɛ bɛ boli kɛ mun kan mun ni mun b'a kɔnɔ u ka se k'a faamu a kɔni bɛɛ ye min ye i kana sɔn diɲɛ na ka olu kofɔ faamaw ye i k'i sen bɔ sɔrɔdasiw ka ko bɛɛ la i k'i sen bɔ jamana fɛn bɛɛ la n'a fɔra ko o dugu bɛ ka caya an ka marabolo la fo gouvernement fana ka na k'a lajɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan o dugu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na basigi ni lafiya bɛ se ka na maa minnu fana bɛ yen n'olu bannen don bi k'u tɛ don bɛnkan na olu fana ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ja fanga min bɛ olu yɛrɛ k'olu lakana dɔ bɛ se ka fara a kan ka se ka baaraw kɛ keba kunun ko wulikajɔ dɔw kɛra armée ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min bɛ tali kɛ numubonzokaw fɛ yen olu tun ka balo tun kan ka taa balo kun tagali balana nka kunu armée donna n'a ye u ka dugu kɔnɔ bonikaw y'an wele surɔ keba olu kun ka blocus min tun bɛ yen n'o kun kɛlen don k'a to olu tɛ se ka wulikajɔ fosi kɛ u tɛ se ka bɔ u nɔ na ko alihamudulilayi o blocus o wulila min ye sɔrɔdasiw ye u bɛ wulikajɔ min na keba o ye k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa se Moti Sevare Douanza Gosi ka taa don fo min ye Gawo kɔnɔna na ka basigi ni lafiya kɛ maaw n'u bolominɛw k'olu lakana o baara de bɛ sen na bi wulikajɔ min bɛ sɔrɔdasiw bolo keba dugudenw t'a ye dugudenw tɛ se k'a faamu sabula sɔrɔdasiw ka opération olu tɛ ɲɛfɔ olu ye nka baara min bɛ sen na don nataw la u yɛrɛ bɛna n'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko armée ma ɲinɛ maa si kɔ a bɛ baara min na a n'a kɛcogo de don fɛɛrɛw de fana bɛ a la jateminɛw caman de b'u bolo u kan ka wuli cogo min ka na cogo min na ka na se yɔrɔw ma tiɲɛ don dugu caman kɔnɔna na bi kulekanw bɛ ka bɔ maaw caman bɛ k'a jira k'a fɔ k'u sigiyɔrɔw laminɛtɔ don nka an b'a ɲini maaw fana fɛ u ka faamuya dɔ kɛ ko la armée ka baara kɛcogo a gundo n'a ko maa tɛ se k'i da don la k'i b'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ nka minnu ye kunun ni kunasini sɔrɔ ye maa caman bɛ dugu caman kɔnɔna na u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ taabolo falenna u y'a ye k'a fɔ ko baara taabolo falenna dɔ ka se ka fara o kan min ye dugudenw ye samiya donda min taatɔ filɛ nin ye ka na nin ye u ka se ka sɛnɛ kɛ u ka se ka bɔ u bolo la u ka se k'u jija u yɛrɛ ye u ka se ka baaraw fana kɛ wa wolomasiri tabaw fana kɛba an b'u fo n'i tigɛra dibisogo la a ta ka bɔ yen k'i da nɔ na i b'a dɔn k'a bɛ ko la o ka marifa ta su ni tile e tɛ da i tɛ sunɔgɔ i bɛ munumunu salo la kuma bɛɛ ka maaw la kɔlɔsi a ye taa yan fɛ bingali kɛra yan aw natɔ yan nin bɛ kɛ keba o fana ma nɔgɔn an b'u fo k'u senkɔrɔma don dɔ yan kosɛbɛ u k'u cɛsiri u k'u jija u bɛ baara min na n'Ala sɔnna a ma a jaabi dugudenw bɛna n'a nafa ye baaraba minnu bɛ sen na marabolow kɔnɔna na keba n y'o de fɔ a bɛɛ tɛ se ka lakali a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nka n'Ala sɔnna a ma min ye don nataw la a bɛna n'a ye nin fɛn fila in nin ye sunkalo in a y'ale kɔni kɔnɔna kɛ kosɛbɛ nka ze in keba an bɛ se k'a fɔ Ala barika la maa caman ni ma to bingali ninnu na kosɛbɛ i n'a fɔ san tɛmɛn'o la an b'a ye cogo min maa caman y'a yira an na fana k'a fɔ u ka baganw olu de bɛ ka suɲɛ kosɛbɛ misiw ani sagaw tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ ka suɲɛ u ka ɲɔw jiginɛw olu da bɛ ka kari min ye baara min bɛ yen n'o ka gɛlɛn ni a bɛɛ ye o ye k'a fɔ bi armée yɛrɛ kɔni min fana kɛlen don k'i fasa ja kaki keba nka kɛnɛ de ka bon kɛnɛ ka bon dɛ i t'a dɔn ko Mali ka bon fo ni wulila ka i senna an ka jamana kɔnɔna kan o de la i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in ka bon nka armée fana an b'u fo cɛsiri ni timinandiya la hali bi min ye baara kɛcogo ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka faamu n'o tɛ donso ɲɛmaw olu kɔni ko k'olu ka laɲini ye min ye dugu o dugu bɛ ko ye bɛnkan ta fura ka sɔrɔ o duguw la ni fura sɔrɔla o duguw la min ye sɛnɛko ye o ka boloda sɔrɔdasi minnu bɛ sigida ninnu na dɔ ka fara o kan baara olu yɛrɛ na u cɛsiri a la kosɛbɛ yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na kɛnɛ in kan ya keba an b'an ka maaw fo kema sinakaw min ye donsokuntigi minnu bɛ dagaw kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sɔrɔdasiw an tɛ ɲinɛ u kɔ a capitaine fara lieutenant ni a caporow kan a n'a sous-officiers n'a officiers ani soldats an b'u bɛɛ fo keba k'u ni cɛsiri u ni timinandiya baara in de ma nɔgɔn
bara man nɔgɔn yɛrɛ de sabula e ni jugu bɛ ka si a b'i cɛla dugudenw tɛ kariya k'a fɔ nin ye maaw kumani ka suma degun bɛ i ma kuma o tuma baro kɛlɛtigi ka communiqué la a b'a fɔ ko ni mɔgɔ min y'i meleke ninnu na ni bɔ kɛra a kalama i bɛ minɛ ka di sariya tigilamaw ma o kɔrɔ de maaw fana k'a faamuya sisan k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw bɛ aw ka lafiya de kama n'a ye mɔgɔw dogo la a bɛ baara a b'o gɛlɛya sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye k'a ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ a kɔnɔna na keba. Keba mta Mauritanie abe wati jambo kabini février kalo ale ban wati malien munu be Mauritanie ulu ye kule da kule senfɛ u y'a yirana k'a fɔ Mauritanienkaw bɛ ka ɲinu fɛ u ka segi kana Mali frontière la ka taa u ka papier k'olu ta k'olu kɛ kura ye ka tila ka don keba malien minnu y'o kɛ olu nana mun ye n'i taara i tɛ segi i tɛ se ka don cogo si la Mauritanie yɛrɛ kɔnɔna na hali n'i ye papier sɔrɔ i tɛ segi u nana bɔ o la u bɛ maaw ɲini u ka baarakɛyɔrɔw la carré kɔnɔnaw la u bɔr'o la u donna mɔgɔw ka u ka duw kɔnɔ baara nana gɛlɛya kuma nana caya nka nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ min ye maa caman ye jamana caman mɔgɔw olu ye wulikajɔw kɛ ka ɲininiw kɛ ka faamuyali kɛ Mali yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ a ko la yaasa cogo min na an ka duguden minnu bɛ yen ani an ka jamanaden minnu bɛ yen olu bɛ se cogo min na ka lafiya nka o bɛɛ n'a ta keba Mauritanienkaw ma kala dɔw ɲina ka bɛn n'a ye dɛ su o su don o don hali ni waati min na an filɛ ka kuma nin ye i bɛ maliyɛnw ja ye u bɛ cɛ ka kɛ mɔbili kɔnɔ u bɛ cɛ ka kɛ kurun kɔnɔ u bɛ cɛ ka fili kɛnɛma degun suguya bɛɛ lajɛlen bɛ da u kan wa anw yɛrɛ fana ka jamana kelen tɛ keba maa bɛ yen k'o bɛ taa Mauritanie fan fɛ u y'a k'a bɛɛ la kun fɔlɔ la u tun y'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye ko an k'a lajɛ ko papier min bɛ di ko u b'o nɔgɔya a ma kɛ u y'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye k'u bɛna an ka mɔgɔw don bɛrɛ la a ma kɛ a tɔ yɛrɛ nana kɛ mɔgɔw yɛrɛ ka bolominɛw ka t'u sɔrɔ u sisew kɔnɔ k'u sisew dakari ka don u nɔfɛ ka boli o sariya yɛrɛ kɔnnen don diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na fɔlɔ n'i bɛ maa minɛ i b'a minɛ n'a sɔrɔ bɔlɔn fɛ mɛ ka taa sɔrɔ a ka so o ye sariya sɔsɔba ye min yɛrɛ sariyaw jo sariyaw tɛ sɔn o ma nka nin bɛɛ bɛ ka kɛ keba diɲɛ seleke naani maa si mɛ i bolo kɔrɔta Union africaine ma kuma kisɛ kelen fɔ o la min ye Nations Unies maa si ma kuma k'a yira k'a fɔ nin waleya min kɛtɔ filɛ Mauritanie fɛ nin a tɛ bɛn nka a bɛ faamu o de la an ka jamanakuntigi kunasini ko a ye Musa Agatar bila ka taa Kayi a ka taa lajɛ min bɛ yen minnu nana degun min b'u kan n'a seginna ka na a kana conférence de presse kɛ Musa taara Kayi keba ka taa lajɛ maliyɛn minnu seginna ka na u bɛ se ka kunbɛn cogo min baara min kɛra o kɔnɔna na président y'a ye nin ko in tɛ se ka bila ta parce que don o don keba u bɛ video min ci a si ma a tɛ se ka ci e ma o don o don ale yɛrɛ nana ye sa a ye Modibo Kone wele ka an ka cɛ wele Job ka Musa Agatar wele k'u kana si kunun keba 26 mars banna don min k'u kana si Bamako k'u ka taa Mauritanie u ka taa papier filɛ ale tɔgɔ la ni u ka t'o di Mauritanie jamanakuntigi ma keba délégation bɔra yan min ye général de corps d'armée Modibo Kone o b'a la ministre des affaires étrangères Ablaye Diop ale ye délégation ɲɛmaa ye ministre min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan o bɛ a kɔnɔna na u selen Mauritanie keba ko dunanjigiso Job ko k'olu dan kun tɛ dunanjigiso ye k'u ka taga u ka palais la u taara ye u y'u bisimila n y'a f'i ɲɛna cogo min na Musa Agatar Modibo Kone ni ale agence nationale de la sécurité d'état ɲɛmaa ye général de corps d'armée don ka fara Ablaye Diop kan min ye directeur des affaires juridiques ministère de la justice la o fana tun bɛ a la Mauritanienkaw u y'u bisimila u nana yɔrɔ min na u taara n'u ye jamanakuntigi fɛ yen n'o ye Mohamed Ould El Ghazouani ye
keba ayu bismillah babu ye talikɛ min na sa o ye k'a fɔ min ye Asimi ye ale ko k'u kana mun fɔ a ye u k'a lajɛ Mali ni Moritani balimaya ni sinjiya san 100 sigiɲɔgɔnya o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Moritani ka hakili t'o la a k'a dɔn k'a fɔ bila ko tɛ o baaraw o bɛ se ka sinsin cogo min na Moritani k'o lajɛ kuma filanan ye talikɛ mun na keba Maliyɛn minnu bɛ ka gɛn ka taa frontière la o ko ka lajɛ bɛrɛ la ɲan faamuya ka sɔrɔ o ko la a ko bɛ se ka kɛ cogo min ye maa minnu bɛ ka gɛn bi n'u bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ gɛn k'u labɔ a ka lajɛ a ka woloma a ka kow ka jate minɛ n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ yen ko sɛbɛn t'olu bolo a ko ka don bɛrɛ kɔnɔna na Mali délégation ye nin de ɲini Moritanikaw fɛ Moritanikaw keba u ka maa min tun b'a kɛnɛ kan yen o ye Mohamed Mawudu Buyi ale y'u ka sariya minisiri ye min ye minisiri fana b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale tun bɛ k'o jɔyɔrɔ fa ye général de division Mohamed Cheikh Mohamed Lemine Deman Hamar ale ye secrétaire général affaires étrangères ale fana tun bɛ yen Cheikhna Moulay Zen o y'u ka lasigiden ye an fɛ yan min ye Moritanikaw ye u ko ko fanga fila in k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kumaɲɔgɔnya sinsin yaasa jamanadenw ninnu fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min Mali ɲɛmaaw minnu taara kɛnɛ kan u ko k'olu b'a fɛ ka segin ni kibaruyaw ye kibaruya min b'a to u bɛ se ka na min fɔ Asimi ye a bɛ se ka min faamu Jɔp y'i sinsin o kan k'a f'u ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ bi Mali nakun ye nin ko in ye keba ne bɛ tilen ka min f'i ɲɛna e ti sɔn ne ka kuma ma n ko n'u bɔra ka min fɔ micro la o tɛ u bɛ bɔ ka min fɔ micro la o ye ka aw ka taa i bɛ t'o de kɔfɛ n'o tɛ n'i y'i sigi k'u ye min fɔ micro nin na hali n'i taara conférence de presse la min bɛ fɔ o tɛ ko kun ye dɛ f'i k'a ɲɛɲini de donc an ka ɲɛmaaw ko k'u tɛ se ka segin ten fɛn ka f'u ye u bɛ se ka na min fɔ Asimi ye hakili la u y'o sɔrɔ parce que n'i ye délégation yɛrɛ kɛcogo ye i b'a dɔn ko in tɛ tulonkɛ ko ye tuguni ministre des affaires étrangères sécurité d'état directeur keba ka tila ka ministre de Maliens l'extérieur far'o kan ka Moritani yɛrɛ lasigiden wele ka far'o kan ka taa ko in tɛ ko denni ye nka an m'an sigi ni Jɔp ninnu seginna ka na u bɛna na laseli min kɛ Bamakɔ yan u bɛna na min ɲɛfɔ n'u ni Asimi ye ɲɔgɔn ye an na o fana da maaw tulo kan nka ni ne kɔni ye kuma la kumabaw ye min fɔra Moritanikaw fɛ yen ka kɛ ni an ka mɔgɔw tagali ye yaasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ u ko de fɛn de ka f'u ye min bɛ se ka lakali malidenw ye keba o ye min ye o kɔni an b'o dɔn fɔlɔ parce que min ye ko tigi ye fɔ a ka ɲɛfɔ ale ye a bɛ sɔrɔ ka da an tɔw tulo kan n'an bɔra yen an bɛna Bafulabekaw fɛ yen keba Bafulabe min ye nin kalo in tile 24 ye tasuma belebele dɔ de wulila école karamɔgɔ dɔ ale ka buguso k'o minɛ koyi Futubakaw olu fɛ yen dugu min yɛrɛ don sa ale bɛ ɲanbiya n'o ye Bafulabe cercle kɔnɔna na tasuma in kɔni maaw y'a jira k'a fɔ ko min ye ŋaniya juguya tasuma don a kɔni ye école karamɔgɔ in ka bugu a jeni a ka ordinateur k'o jeni ka télévision dugudenw de wulila sa ka na tasuma in kama u bɛ se k'a fa cogo min na k'o wulikajɔ kɛ min ye waati min na keba anw bɛ tasuma fa la dɔw b'a fɛ ka cɛ ka saga fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye maaw tɛ ka girin ko ka tasuma faga olu bɛ ka cɛ ka sagaw gɛn ka bɔ a ka sulu kulukulu fɛn kɔnɔ ka k'u bɛ taa n'a ye u y'olu dɛrɛ sisan sa ko ka sɛgɛsɛgɛli boloda yalama minnu ye sagasoya ninnu kɛ o ani min ye buguso in jeni u bɛ ɲɔgɔn kalama wa o sɛgɛsɛgɛli o de bɛ sen na nin waati in na Etienne Fakaba ale sera a ka so kabini kunungo ale bilara kalo kelen san kelen kɔfɛ ale min kun minɛna sa n'o ye nin kalanfaba in ye ale tun minɛna k'a sababuya kɛ k'a tun ye waleya dɔw ta ka ɲɛsin gouvernement ka kibaruya di cogo ma a ka sonaldonbaga n'o ye maître Ibrahim Marufu Sako ye o ko Etienne tun minɛna min na ko aw banna koyi ko sabula a kun minɛna ka bila kaso la waleya mun kama a y'o kaso kɛ san kelen yafa dira a ma san kelen kaso datugulen k'a y'o kɛ min ye $3 ye k'a kan ka o sara a nɔ minɛna kun min na sa o kɔni ye kuma talen ka ɲɛfɔ fɔ jamana ma min bɛ jamana yɛrɛ ale kɔni ka baaraw k'olu gɛlɛya bolo min ye Etienne ye a yɛrɛ kumana kunun kɛba a ka bɔlɔlɔ sira kan k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa maa bɛ yen bi n'o y'i sen don ale dɛmɛli la kunnafonidila bɛrɛbɛrɛlitɔ a yɛrɛ terilakaw n'a a jɛɲɔgɔnw diɲɛ seleke naani maa minnu y'a dɛmɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'u wuli ka jɔ k'a ye diinɛkuntigiw b'o la ka taa se fasodenw ma k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn keba Etienne ko k'ale seginna ka na ko nka k'ale waati caman kɛ
a tun bɛ makun na k'a tɛ se ka kɛ ko a kɔrɔlen tuguni nka a kɔni bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Etienne Fakaba ye a seginna ka na an yɛrɛ fana bɛ dugawu k'a ye Keba Ala ka faamuya di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Madame Fili ale ka kɛnɛya ko degun bɛ o la bi Keba min ye minisiri min bɛ kuma an ka sɔrɔ ko kunna Ibrim Boubacar Keita ka fanga waati nin y'ale san 3 ye sa a bɛ kaso la a limanaw n'a masurunamaw n'a ka sɔrɔdonbagaw u ko k'a ka kɛnɛya kɔni tɛ ten tuguni a ka avocat kɔni ye ɲinini kɛ yaasa a bɛ se ka bila cogo min Fili Buhari ale minɛna ko min na sa o ye k'a fɔ pankuru min sanna Ibrim Boubacar Keita ka waati la yuruguyurugu min kɛr'o la n'o sanbaga n'o sancogo n'o sanbaga n'u ma se ka sigi sen ɲɔgɔn kan hali bi o kiiri de bɛ sen na Keba ni waati laban in na fana an y'a sɔrɔ kiiritigɛlaw yɛrɛ ka masurunya na ko ɲininkaliw fana bɛ yen ɲininkali minnu ni premier ministre kɔrɔ 2 ɲininkara o la ka taa se ministre kɔrɔ 1 ma min tun bɛ sɔrɔ Yakuba Ali ko fana kunna kɛrɛfɛ Fili ka waati ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininka kun min na kiiri in kan ka lakurakuraya o dun waati kelen kɔnɔna na Fili n'a ka maaw wulilen k'u jɔ yaasa a bɛ se ka taa ka so Keba Fili ye dɔ kɛ koyi a ye dɔ kɛ a sen de bɛ ka dɛsɛ a sen voilà sen de bɛ k'a dimi kosɛbɛ cour suprême mɔgɔw olu taara lajɛ min ye procureur ba yɛrɛ Bamakɔ procureur ba cour d'appel olu fana taara lajɛ a ka sɔrɔdonbagaw olu ye laɲini kɛ an bɛ dugawu kɛ u k'a to a ka taa a ka so ni kiiri baaraw bolodara Keba nin tɛna taa yɔrɔ si tuguni Ala barika la nin tɛna taa yɔrɔ si u k'a to a ka taa so ka kiiri ka se ka kɛ k'a to a b'a ka so ni a kan ka wele min na o na sigi sen kelen kan o y'anw fɛla ye dɛ nka o ti sariya ye sariya fana k'a ka baara kɛ o de don dɛ Keba sariya tigi de bɛ se k'a dɔn min don dɛ anw ti sariya maa ye dɛ anw kɔni an ka ŋaniya ye min ye n'u bɛ se k'a bila ka taa a ka so a ka se ka furakɛ o ka d'anw ye nka sariya Keba e wo ne wo Asimi wo an si tɛ sariya sanfɛ an ka dugawu kɛ Ala ka Fili ɲuman bɔ nin ko in na Keba Kajolo denmisɛnninw ani maa minnu bɛ yen n'olu kun ye u sigiyɔrɔw bila ka taa se maaw ma sa maa minnu kun taara tunga la n'a ma ja u la ko sɛnɛ baara dɔ bɛna sigi olu tɔgɔ la nka f'i ka wuli k'i jɔ ka i jɔyɔrɔ ɲini a ko la n'o ye tɔgɔ ɲini ye ka i tɔgɔ ka se ka sɛbɛn maa 77 cɛw la min ye 46 o ye musolakaw ye minnu kun y'u sigiyɔrɔ bila an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walima minnu ye yɔrɔ wɛrɛ kɛ kalan min na kɛ olu kunna sa yaasa min ye sɛnɛko ye ale ni bayɛlɛmali ko k'olu kalan kɛ u kunna Keba yala sa i sen ka ye ko in na fo i ka wuli k'i jɔ i ka kɛ Kajolo ka ye walima i ka kɛ Zegwa ka ye waleya in a ɲɛfɔra olu commune ninnu kɔnɔna maaw ye Zegwa ni Kajolo commune olu kɔni bɛna na kɛ direction régionale min bɛ formation professionnelle kunna ale de kɛlen don k'o waleya in sigi sen kan Sikasokaw fɛ yen waleya in senkɔrɔma don ninnu maa min fɛ sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la n'o bɛ Tunkarankew ka ko kunna o de bɛna na kɛ nka sa yaasa i ka se k'i ka sɛbɛn da Keba yanni mars kalo tile 20 k'a daminɛ mars kalo tile 28 na ka taa bila avril kalo tile 6 la yɔrɔ 2 u y'olu sugandi min ye Kajolokaw ni Zegwakaw ye u bɛ se ka t'u ka sɛbɛnw da yɔrɔ min na maa minnu mana sugandi olu bɛ taa ka kalan in k'u kunna ka tila ka bolomayɛlɛma baara in k'u dege o la kalanko ta na sira fɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ka dɔ fara min ye école karamɔgɔ ka dɔnni kan u bɛ se ka kalan kɛ ka ɲɛ cogo min na o baara bɛ sen na kabini dɔgɔkun a baara kun fɔra kabini dɔgɔkun tɛmɛnen Keba ko min ye kalan in ye a kɛ kun ye école karamɔgɔw ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan kalan ɲɛnama bɛ se ka kɛ denmisɛnninw kunna cogo min na camancɛ kalansow la tile 5 baara in kɔni senfɛ sa min ye école karamɔgɔ ninnu ye u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ faral'u ka faamuya kan baara kɛcogo ɲuman na UNICEF ale de kɔni ye dɛmɛ kɛ Keba muso minnu bɛ yen ani npogotigi minnu bɛ yen n'olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ka furuso sigi kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu ma dɛmɛ in a kɛra nin kalo in tile 26 Kucalakaw fɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don ya musow bɛ se k'u yɛrɛ bolomayɛlɛma cogo min k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye FAFE ye ale ni Nations Unies FINIAP maaw olu de kɔni kɛlen don ka dɛmɛ in boloda dɛmɛ in ye mun ni mun ye Keba min ye ka se ka minɛn d'u ma minɛn min bɛ yen bi n'o bɛ se ka dugukolo la kurakuraya taabolobaw bɛ a la chaises bɛ a la salon coiffure ale ni sefa wari 8,000 k'o du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma yaasa cogoya min na u bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma waleya in kɛ kun ye muso ninnu bɛ yen sa n'olu ye degun sɔrɔ u bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ ka min ye baara k'u yɛrɛ u yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ baara min na Keba kunu suntigɛ tun bɛ CMDT kuru kɔnɔ
CMDT directeur ba no Mamadou Moustapha Jaraye ale ye wele bla bela jere ma kunungo keba Lailatul Qadri hukumu konnana sa directeur korow mi ye PDG korow ye CMDT ma fale fenfe be sa ka bela jere wele ala an chauffeur kumba kena ka keba mi ye suntige nye directeur ba no PDG ba no Mamadou Moustapha Jaraye akoka kekunye ka beni kirenya ko sinsin o de la sa CMDT lafasa jekulu munu be no barakalaw ka lafasa jekulu olu tumbe uye folni tanu ke ka yira sa ka bako mina ni beni kirenya barakalaw ni ɲɔgɔn cɛ su kɔnɔna na keba sun tigɛlen kɔfɛ nafla o selila nafla seli bannen sa o nana ni surafana duman ye surafana duman min o kunna sa min ye PDG kɔrɔ ye Cɛnan Kulubali ale yɛrɛ babu ta Cɛnan ko ko min ye Mali sɔrɔ ye Mali yɛrɛ ka sɔrɔ ka se ka taa ɲɛ a ka ninakili ka ɲɛ k'an k'a fɔ ko CMDT ka baara kɛcogo ɲuman k'o ka ɲi waliya min yɛrɛ filɛ nin n'o ye suntigɛ ye a ko k'a b'o fo k'o waleɲumandɔn o la ko sabula min ye PDG n'o ye Mamadou Moustapha Jaraye a y'o hakilina min sɔrɔ k'o ye hakilina ɲuman ye k'u jija u kana nin dabila CMDT a y'a yira ko CMDT de jɔyɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka se k'a yakubaya ko CMDT de don k'a bɛ hakilina jigi kɛ keba ko min ye CMDT ye jagokɛlaw wo sɛnɛkɛlaw wo baarakɛlaw wo ko ni kɔɔri kɔni bɛ ka ninakili ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ninakili ka ɲɛ hali balo sɛnɛnaw k'olu bɛɛ lajɛlen b'u ka hakɛ sɔrɔ ni kɔɔri ale bɛ taa ka ɲɛ ko ni kɔɔri sɔngɔ jiginna ko kana to CMDT maaw k'u bolo jigin dɛ u ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan min bɛ se cogo min na k'o ko kɔkari a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin baarakɛlaw ma u k'u jija min ye bankitigiw ye minnu ye donibatalaw ye jagokɛlaw minnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ balo CMDT la u k'u jija CMDT jɔlen ka to CMDT k'a ka baara kɛ jamana kɔnɔna na ko sabula ni kɔɔri gɛlɛyara cogo o cogo fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ a la an ka jamanaw kɔnɔna na ka se ka baara kɛ n'a ye baara min bɛ jamana yɛrɛ nafa kosɛbɛ a ye baarakɛlaw wele bɛɛ ni kelenya bolodiɲɔgɔn ma min ye Cɛnan ye a ko k'o kan ka sinsin baarakɛyɔrɔ in kɔnɔna na ko n'o y'a sɔrɔ maaw b'a fɔ ko olu b'u ka dayirimɛ sɔrɔ a la keba ko jamana yɛrɛ de dayirimɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don CMDT ale taa cogo ɲuman na min y'u ka PDG ba ye sa n'o ye Mamadou Moustapha Jaraye a ko u ye hakilina mun sigi sen kan o ye ka CMDT PDG kɔrɔw a directeur kɔrɔw maa bɛ sa u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka CMDT dɛmɛ ko suntigɛ in yɛrɛ sigira o hukumu de kɔnɔna na min ye Mamadou Moustapha Jaraye a ko sa ko min ye CMDT kura hakilina kura miirina kura ko o de kɔni ka se ka jɔ sa jamana yɛrɛ hukumu kɔnɔna na k'olu ka baara kɛtɔ y'o ye jamana ye fɛn minnu kalifa u la ka se ka olu kɛ ka se fo a dan na min ye ka se ka trésor musaka ka se ka don o kɔnɔ ko CMDT bilama a kɛra jamana ta ye o t'a to bolo ka jigin o de la ale bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa CMDT lakaw bɛɛ lajɛlen bolo ka don ɲɔgɔn bolo ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana fana dɛmɛ a ko CMDT keba k'a kana k'an ɲɛna ko kɔɔri dɔrɔn don dɛ ko dun ka fa la ko olu jɔyɔrɔ bɛ yen dɛ kɛmɛ saradala keba k'an ka balo sabatili la ko CMDT bɛ 50 de di min ye CMDT ye min ye ɲɔ sɛnɛ ye kɛmɛ saradala CMDT jɔyɔrɔ ye 70 ye o la wa n'i ye kaba ta k'a lajɛ kaba kelen keba olu jɔyɔrɔ ye 60 ye kɛmɛ saradala min ye ɲɔ 70 ye kɛmɛ saradala kaba la 60 ka taa se ɲɔ ale ma CMDT bɛ kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ la k'o de la sa kɔni maaw kana miiri dɔrɔn k'a fɔ ko CMDT jalan ne bilalen bɛ ten a bɛ baara min kɛ k'o barika ka bon suntigɛ in o bɛ tali kɛ sa ani ni surafana dun in o bɛ tali kɛ sa yaasa maaw k'u hakili to ɲɔgɔn na maa caman kɔni CMDT maaw fo nin waleya in na baara ale kɛcogo ɲuman na keba 26 mars don Bamako délégation spéciale ɲɛmaaba Asimi y'a fo k'a tanu n'o ye commissaire Bala Traoré ye k'a n'a ka cɛdenw k'u cɛsiri u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan hali bi Bamako yɛrɛ bɛ ka taa cogo min k'u jija éclairage public minnu bɛ ka sigi sen kan yɔrɔ saniyali minnu bɛ ka kɛ sa k'u ka cɛsiri kɛ ka baara kɛ o la u ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani dugudentɔw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ Bamako bɛ se ka jɛya cogo min samiya nata in na sa u k'u cɛsiri yaasa min ye duguba in ye n'o y'an ka faaba ye a kana to kɔ min ye u ka baarakɛlaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo keba an bɛ Mari fo yan bɛɛ n'i ta fa ɲɛji ti bɔ gansan tɛ o ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de kama o keba e t'o dɔn wala n'i taara mairie di district la bi a fɔ Mari e tɛ ale dɔn nin ye Bala ye Asimi de k'a ma ko monsieur le président ko du courage ko il faut rester déterminé
a keba 26 mars do asimi ku akun nisokari de ay garde-vous gauche ambe na mama ben abe garde-vous gauche we akwonu kun tibina kadia nisokun kadi 26 mars temene de aga sura sumunu ma nove keba mbufu mi pekade na aka mauye kata se solo nunuma ale ni directeur du protocole Maïga ambu bela jelenfo kata se commandant colonel baba Sisema ale me kuna fondiko kuna présidence la ku bela jelenfo lieutenant colonel Alsenimpa sécurité présidentielle nyama baba ale mbulo keba ka fana fo ka wala mando seko ni dongo amta ale kenega sisa kewa sisa mi sapeur pompe wi oluka bataki do nana kuba nyini bela jelen fe mama mana ambulancier imana sapeur pompe mobile iga sira blanye bi dugu ko nana ko amoutage wulile no bangu dalala o fale no tep le flagara barama ko bebtita amunu mi amaka to ko sa kewa nogo sinabefu les sénégalistes défroqués là anaka mo tu sais ka faire amado nbado ko do sa ne terega do Adama Siribe sina befu asega fere soro sedi nyokola na moko ka seko war soro no yala wa sisa nunu ne flega wele black na ne ko sapeur pompier maw ba nyini befe na ye sapeur pompier mobile yoro aka to aka teme jona na ye ambulance ye na ye shuta mobile ye aka sira bla unye ufka teme jona sabula bi ayelo no ka boko amutaji chale no dugu kono keba bangi daw fale saka fere yoro fale no ame dugo ka sa bitle alaka time ko mana ni islam bela jelema seko ni dongo ni ya sa muganye don se no be siga soka ofu ba mako kurubi ale ko ni kuntunu na kosebe nga siga soka ya ala kura ya sa mugante menen ko fe seko ni dongo sa hukumu konnana kunungo minye madame le gouverneur ye noye Marie Claire damele na le be kantila ka sigila keba gouverneur konnana sa uluye maw franywanga kurbi kata yira a barab na ka tugomi bara nye talega sa seko ni dongo ministre so alega wuliga joko na bugo tigini unu sanfa dugu faw uludo kon meta sa ka donge minye kalaje ya sa anga korole abe talige ola ninse intala keba bugo tigini tanu duru ode tarasika so ka ofi ulu fana ni musokoroba ulu be nyanfe munume ublasra kurbi yere don akera mabaw nyena sa no gouverneur ye amora ko vosa Marie Claire Damelina lebe kantela ka sigila minye conseil régional nyema o fana tume akoka na ga ministry to sigilo no seko no dongo kuna jekulu kerengere mi sigilo no nko nguna no oye ka kokoro ta ka seko lu sigi senga olu fana ka mako mbe no oye Amadou Diop na ba fama ko El Pacifico keba ko kurbe nye doede ibe don nu no before minye mbugotigininga mbugotigia ere ka doko fanga ba ala abise abi doni ka donga ka ziru ni fonda kan talonda ya saka minye kokoro baw min kala sigaso ere kanana kolu dantige ya ira saka fo konu ngoni fem bilibili bay fem bena taka do bala nyinan san konnana bela jele mise to mina ka fe wali ay akoni kara ko nyana bay sabula minye keba ko ako ere to utara kawrudo la koy sufela la ka ko to be ja ni ngoy manone adam na gouverneur la uta kawrudo la suso be soro kana blongo no jeanga ero la no ye trawla ka bloy ube soro kana o konna na kata bara to bela jilenke donc ni ala sona mana tlaga abla fewele Amadou Diop El Pacifico alena nyefoli ka nyena ni koy na kosebe ani
baara in yɛrɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na min sera ka kɛ ale yɛrɛ ɲɛna Sikaso ye yaasa mɔgɔw ka se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la kosɛbɛ Keba sabula min ye fasiri min kɛlen filɛ nin ye majɛ dɔɔnin b'a la a ma dafa kosɛbɛ donc yaasa ka se ka faamuyali kɛ an n'a jɔ ale kɔnɔ an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Keba k'i yɛrɛ fo a ma nɔgɔ sun kun taara n'i ye ka ban n b'a dɔn i mana joona i kun bɛ sun bolo sisan sa an t'an gari Bamakɔ kɔnɔ ni min y'an sɔrɔ n'an ye min sɔrɔ o tɛ ala ka tile yɛrɛ da ala ka sababu ɲuman k'a ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18. Ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔn ngolo ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛ n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o ngolo ne jiginen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye ngolo maa t'i numanguru kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'an jeni yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i ma ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne ti foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ a kɛra ten dugutigi n y'a faamu komi an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama awɔ kɔrɔtɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ anw filaw tigɛ ma jalen a ni ko kelen anw fila tɛ to kɔ a ba da ayiwa anw yɛrɛ niyɔrɔ ta n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten an bɛɛ sɔnna ka dɔɔnin bɔ k'an faso dɛmɛ